Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بارين شريف لا تي في لا جبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولين ماندو وي اوديتي او منو سولينو شريف لا تي في لا وقتي بلا جلينا بي اغا واجولي كene ambe kumasi shirifu nu bono kanu bogo to min sigilendo kumasi na laminina ubela jelen farala nyonga ka wajuli kene bele sigi ka sangali kira ka bangeli nu sojali irali o hukum konnala bare mbela jelen kera desamburu kalo samba fla ani muganduru konnala kumasi wajulin kene ka anga maba chama tumeno ani anga karamogo ba chama bare nundu na namba anga malmatuwe na leka miate in kala en femi sorolola anga je anga nyamada ofe Ali anami asma'u sayyidina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallimu miatani wa waidu wa yaji ala masali wa salimu wa bariki ala mani mini asma'i sayyidina Muhammadu sallallahu alayhi wa sallimu Ahmadu Amiduni Mahmuduni Aidun Waiduni Ma'ini Asiruni Akhibuni Tayasi Tairu Muntaruni Taibuni Saiduni Arasulu Nabiyu Arasulu Aramati Khaimu Jamiuni Muhitafi Mukhafa Arasulu Malaimi Arasulu Arati Kamilu Ikililu Mundasiru Munjamilu Abudulai Abibulai Safiulai Nanjiulai Kalimulai Khatimul Anbiyai Khatimur Rusuli Muhimun Jini Munjakiru Nasiru Manisuru Nabiyu Aramati Nabiyu Taubati Arisu Alaikum Malumu Shairun Shahidun Shahidun Masihudun Bashirun Mubashirun Nanjirun Muninjiru Nuru Siraju Misibahu Damadiyu Muniru Saini Madiu Mujibun Mujabun Afiyun Afu Waliyu Afun Khawiyun Aminun Mamunun Karimun Mukaramun Makinun Matinun Mubinun Muamilu Wasulu Juqwati Zadul Khalaqi Khatibul Umami Alamali Uda Kasiful Kurabi Arafi Uritabi Sejil Aribi Sahibul Faraji Sallallahu alayhi Allahumma ya Rabbi Bijai Nabika al-Mustafa Alhamdulillah Opela jelen temenen ko feka boy folikan tanuganu wale nyimandon ka o chama kera kene kan femi sorolo lula anga je anga nyamada olufe ade sanwo san bisigi ako jama min na le fleta niye olu tuya korode donc musorba min bora ka la selin ke dari kalansa tiɲɛ yɛrɛ la an famana ni ɲɔgɔn ma ko ni bɛɛ bi sɔrɔ muso kelen kunkolo kɔnɔ ko ka foli d'a ma a ko ka seda fo a ko n'aw mago sera ma su an mago sera ma tile a b'an jigiya kɔrɔ
a ko tiɲɛ yɛrɛ la bi ale nisɔndiya kojugu n'a ko a bɛ kuma bɛ cɛ a bolo o ye fédération ka foli de don anw dugumamɔgɔw da la ko an ka foli kɛ naba bɛɛ la donc ne kɔni ti parents ni marraines tɔgɔ bɛɛ dɔn sa mais secrétaires bɛna olu foliw kɛ donc an bɛ dan yan an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ association JAKOS an b'a fo ko an ka kuma o tɔgɔ la ani jaka bɛɛ lajɛlen an ka tɔnkuntigi an ɲɛmɔgɔ ani an ka cɛkɔrɔba n'o ye Bayo Lelen ta ye ale de kun kan ka kuma mais i n'a fɔ ne ye denmisɛnnin ye o ye kuma donda ko ka a lase jaka bɛɛ tɔgɔ la ko an bamuso ma a Sayida Mima ko a ka bisimila Mimi Ayidara ko a bɔra kaso a nana kaso a b'a mɔmusow ka kɛnɛ kan n'o ye bonzow ye o kuma dunan tɛ yan a b'a kaso an b'a mɛn an karamɔgɔ baro da la a ko sirifumuso dɔ taara dugu dɔ la a taara silamɛ kuntigi fɛ yen ko a sera yan yɔrɔ la a y'a sɔrɔ waati taara a bi si yɔrɔ ɲini o ma silamɛ kuntigi y'a kanto ko a k'a yɛrɛ expliquer a ka na n'a ka sirifuya dalilu ye a ko ayi ko ne ye sirifu de ye n'i bɛ n jigin n ka sirifuya bonya kama i bɛ n jigin k'a fɔ n bɛna n yɛrɛ fɔ ayi o tɛ yen o tuma a ye ɲininkali kɛ a taara diinɛ wɛrɛ mɔgɔw fɛ yen n'o ye kiricɛn ɲɛmɔgɔ ye a donna a fɛ yen a k'ale donna dugu in na mais waati taara a b'i siyɔrɔ ɲini sɔnni ka dugu jɛ kiricɛn ɲɛmɔgɔ ko ala kira mɔden fo ne ka so kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam ko a ye yɔrɔ labɛn ye o ye yɔrɔ labɛn dugu jɛra waati min na silamɛ ɲɛmɔgɔ nana da kɔnkɔn ko n ka dunan b'aw fɛ yan kiricɛn ɲɛmɔgɔ bɔra ko ayi ko i ka dunan ti yan ko i sogora min na sura ne fana sogora o ɲɔgɔn de la parce que silamɛ ɲɛmɔgɔ in sogora kiyama jɔra a sera mɛlɛkɛw ma ko ale de ye silamɛ ɲɛmɔgɔ ye ale de ye nin kala a ye nin maa hakɛ durusi mɛlɛkɛw ko i bɛna nin perevu ye i ka perevu bɛɛ a y'a kɔfilɛ a ma mɔgɔ y'a kɔfɛ a ɲɛ yɛlɛla kiricɛn ɲɛmɔgɔ fana sogora k'a fɔ lahara jɔra o ye kiricɛn ɲɛmɔgɔ in bɛrɛ ko parce que a ye ala kira joli bisimila kiricɛn ɲɛmɔgɔ ko i ka dunan tɛ yen bɛ o yɔrɔ bɛɛ la kiricɛn mɔgɔ kɛ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam muhammadu wa ala ali sayyidina muhammadu wa sallam assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala an tilenna hɛrɛ la ya rabbi ala ka su hɛrɛ d'an ma an bi jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn y'a sen ta ka bɔ a fɛ yen ka se yan an b'a bɛɛ lajɛlen fo an b'an ka imamu fo k'an ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan kɛrɛnkɛrɛnya Sayida Mimi Aja VIP an b'a fo an ye a ɲini a fɛ association JAKOS a musomanw an y'a ɲini a fɛ a ka bi su ɲɛnamaya an ye sirifu kanu a ma gɛlɛya foyi don a la o ye sirifu taabolo ye n'o tɛ a ka kow ka ca mais jakaw y'a wele a y'a yira an na ko a yɛrɛ ye jaka ye a y'a ka ciw bila ka na an b'a fo dante foli min na kɛrɛnkɛrɛnyana a sirifu Usmani Madani Hayidara an ka foli b'a ye a kɛra ma ɲɛ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔ ɲuman ye an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ an bɛ tɔnden bɛɛ lajɛlen fo wa tɔn dayɛlɛlen de bɛɛ ye muso bɛɛ siya woloma t'a la an bɛ kalan kɛ an ka président fɛ yan Lamini Ɲumanta tɛnɛn o tɛnɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan an bɛ kalan kɛ n'i y'a ye tɔn in ye fanga sɔrɔ Lamini sababuya n'a balimamuso n'o y'an ka présidente ye o de kɛra marraine yɛrɛ ye an ka foli kɛrɛnkɛrɛn bɛ imam Tambura ye a b'a muso bila ka na tɛnɛn o tɛnɛn a bɛ n'an kalan yan tɛnɛn o tɛnɛn sara foyi t'a la
ni maa min bɛ fɛ ka don tɔn na tɔn dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen wari sara t'a la a bɛ kɛ sirifu kanu de kama ala k'an nafa n'u barika ye. Salamu alaikum janga ge kasirin khair kay may bay xoge ya rabbi la kay may shekane khair aywa kun slambe tongo kwa ay dara kanu yalge ton noni sherifu kanu yalge ton noni a fayna mo fa ay mo sherifu kanu khalge tamashanga i duru khoro ro yerego do mo gay shanga i ton wa fayna khalge ton wa fayna yalge ton wa fayna ya korna moga slambe yawni do mo ga ngono nungi mo khara gatine inshallah te mo khara do mo kono mo nage shenshanga mo am paren shanga jun shalate kunu wajabu aga en fayni khalge fa juru cinga ga yalge ro cingani don won sababu ga bayna ay dara kan khalge ro fa do president ga ay dara kan president ga lamini nyumandani nga shanga vice president sai baba nga shanga sai baba tafu ton jon shen man shenga edra kan nga khaliya yalo shenga singa shema loga lajana man shenga fo bilo tonge ina bismillah tonga lajana donga ko mo shen shanga kama mbi khaira la ki shema shekene khaira agulu khaira la ki ka fajriya ki tawnu la nyini ge sabatini agira khege we atungo noni kima ajamo noni kima ke khako man ta maga mali nini la noni kite khore manga go la libaye la non ta ma loye nga shanga ashan salamu alaikum. aywa antle la hera la ala man shira hera la am islam be bele jelen fu aywa seda bismillah ibore kaso inane kaso e haydara fe tondi amba bele jelen fu sherifu kanu alhamdulillah amba la tanu madibu sempere no kera créateur no sherifu kanu madibu sempere sampere be na bina kiri anana nere fe ko grand frère o de be haydara ko akadi yemina sherifu kanu kiri mundi hagilna yala nko madibu nko bara nyimo fuiti temen ga jiye kono niye ninke ala ka barka do ala ne kon bi ko ala fo la hara aywa bodu sigiro chugela aywa adu kase bi ma dongo do be fara tonka fuiti bo tona ni barka bi fena bi ta nyefe otuma ya rabbi anka ko ala ka barka do ala aywa anka sababu nyo no sherifu kay haydara amba ka dembe be fu si jani kene ala ka dama ala ka kisi fenjugu be toroma abi fefe nyinni heredo ala ka dama ala ka kisi ayerba kun toroma aka kisi mojugu toroma je here lahra here ala ka di ambele jalima ambe bora fasoro kono annana here de nyini ala ka here dama anga jamane noy malibay ya rabbi ala ka malikisi ka tanga o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an fa an'an karamɔgɔ a seyidu sherif usman madan haidara ale denmuso seyida sharifa aminata haidara ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko mimi ale bisimilayila kɛnɛ kan ka na dɔ fara kɛnɛ bonya ni a nɔɔrɔ kan ale ka bisimilayili bannen kɔfɛ a ye bilasirali belebele kɛ fɛn min sɔrɔla a ka bilasiralikan in na an ka jɛ an ka ɲɛmada o fɛ. Amin. Donc su in na nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'a fɔ ko musow yɛrɛ ka wuli k'u jɔ ka wajuru kɛnɛ sigi musow tɔgɔ la fɛnba de don fɛnba don parce que an ka diɲɛ laban in na i b'a ye diɲɛ kanu bonyalen don diɲɛ denya cayara mais musow mana se ka kanda yɔrɔ o yɔrɔ a b'aw jigi da o yɔrɔ avenir kan parce que ni muso ye diinɛ faamu a den b'a faamu o de y'a to a bɛ fɔ ko muso kelen kalannen ko quartier kalannen don du kalannen don jamana kalannen don wa diɲɛ yɛrɛ kalannen don parce que muso kelen den hakɛ min bɛ bɔ ale la n'a y'a ka dɔnniya in bɛɛ don a denw na k'u lamɔ lamɔcogo ɲuman na o den kelen bɛ se ka diɲɛ minɛ o exemple dɔ b'an bolo sisan n'o ye Aseyidi Sherifu Usman Madan Haidara den kelen ɲalen
a kelen diɲɛ kun ni kun bi bɛɛ bɛ ka tɔgɔ fɔ wallahi haydara donc o b'a yira ko muso ka sabali n'a ka muɲu a n'a ka diinɛ faamu a bɛ se ka fɛnba de dilan parce que n'i ma fɛn min dɔn i tɛ se ka waleya hali ala yɛrɛ ko yanni i k'ale ala bato k'i k'ale ala ɲini fɔlɔ k'a dɔn n'i ye ala dɔn tuma min na i bɛ sɔrɔ k'a bato donc n'an y'an ka diinɛ dɔn de tuma min na an bɛ sɔrɔ k'a dɔn anw musow yɛrɛ ala ko an ka mun kɛ ala ko an ka mun to yen dan jumɛnw de yiralen don anw na kalan kɛli k'i ka diinɛ kalan k'a dɔn i bɛ se ka nin farafasiyaw dɔn o de la donc n'an ye musow ye kalan sira kan dɔrɔn alhamdulillah o ye masalaw de ye anw bolo parce que an b'a dɔn o sini garantilen don a y'aw jija kalanyɔrɔ min sigira a ka courage ta a ye na kalan kɛ a k'aw ka diinɛ ɲini k'a dɔn ala kira ko aw ka dan yɔrɔ min na a k'o dɔn a ka furusow kɔnɔ a kan ka dan yɔrɔ min na a k'o dɔn a denw lamɔcogo kan ka kɛ cogo min na a k'aw jija ka o dɔn nin ye fɛnba de ye dɛ kalan ye fɛnba de ye i ye kalan sugu o sugu kɛ a dɔn a to kɔni fɛn dɔ ka don i kunkolo kɔnɔ i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya min na o ye fɛn belebeleba de ye o de y'a to ala kira b'a fɔ kisi ni nɛɛma b'a ma khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu ko mɔgɔw la mɔgɔ fusamanci mɔgɔw la hɛrɛtigi k'o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ye kuranɛ kalan k'a dɔn a ma da o ma dɛ a tilala ka mɔgɔ wɛrɛ ladɔnniya la bon an mɔgɔ bɛna kalanyɔrɔw la k'an bɛna dɔnni dɔ sɔrɔ siga t'a la an bɛ tila ka mɔgɔ wɛrɛ de ladɔnniya la o ye mun ye an bɛ se k'an jɛɲɔgɔn wɛrɛw ladɔnniya an bɛ se k'an teriw ladɔnniya an bɛ se k'an denw fana lamɔ anw ye min kalan kalanyɔrɔ la an bɛ se ka denw fana lamɔ ni o ye donc dan fosi de tɛ kalan na m'aw encourager ka taa kalan na kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a minɛ aw bolo fila la an bɛ diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ o de la parce que bi min na a y'a lajɛ kɛ muso min ma kalan i bɛ mun représenter société kɔnɔ bi aw yɛrɛ k'a lajɛ muso min ni foyi t'i kunkolo kɔnɔ i ma kalan i tɛ foyi dɔn i bɛ ka mun de représenter société kɔnɔ bi e yɛrɛ bɛ kɛ jumɛn de ye an ka société kɔnɔ bi aw ɲɛ b'a la fɔlɔ la hali ni muso minnu tun bɛ kalan na ni furu kun surunyar'u la cɛw ye muso baden de ka furu tiɲɛ kalan tiɲɛ ko furu k'u bɔ kalan na pewu k'u sigi so kɔnɔ musow fana ye kalan bila ko ni cɛ ko min k'i k'a kɛ ten o muso kelen o cɛ kelen tilala ka taa muso kalannenw ɲini k'u furu ka tila ka na olu saya ni kalanbaliw ye so kɔnɔ jɔn perdira muso de bɛ perdi o parce que n'i ye kalan bila i bɛ perdi a kɛra diɲɛ kalan o kalan ye an karamɔgɔ bɛ an su ka taa kalan de ma a kɛra diinɛ kalan ye o i taara madarasa sira fɛ o i taara ekɔli sira fɛ o même bibi in na mɔgɔ minnu bɛ taga ekɔli sira fɛ u bɛ se k'u ka diinɛ kalan kɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na parce que kuranɛw bɛ en français aujourd'hui hadisaw bɛ yen fɛn o fɛn bɛ yen k'i mago b'a la ka recherche kɛ sur l'internet i b'a bɛɛ sɔrɔ en français aujourd'hui donc o kɔrɔ k'a fɔ k'i tagara sira wɛrɛ fɛ min tɛ madarasa ou bien a b'a fɔ ko kalan min tɛ o sira ye k'a fɔ k'i tɛ se k'i ka diinɛ ɲɛ sɔrɔ i b'i ka diinɛ ɲɛ sɔrɔ bi kalan modèle bɛɛ lajɛlen sira kan fo ni min ma diya i yɛrɛ walima ni courage ma k'i la donc ne bɛ yɔrɔ fɔ an balakaw ɲɛna kosɛbɛ kalan ka minɛ u bolo fila la wa a y'aw janto a denw fana ka kalan na a y'u kɔlɔsi a y'u dɛmɛ u ka se ka kalan kɛ ka san sɔrɔ kalan na u ka se ka jɔyɔrɔbaw ta sini nata la mɔgɔ fɛn t'i kunkolo kɔnɔ i nafa ka dɔgɔ société kɔnɔ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma donc ni nin kɛnɛ ninnu sigira musow tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la alhamdulillah ne bolo o ye kira Mamadu Mustafa ka laɲini belebeleba dɔ ye kisi ani nɛɛma b'a ye Mamadu Mustafa n'i y'a ka ɲɛnamaya lajɛ k'a daminɛ yan'a ka ci kiraya la ka na s'a ka kiraya cili ma fo ka na se anw bilama ma i b'a ye musow ye jɔyɔrɔba de ta silamɛya in kɔnɔ k'a to n ka kuma bɛɛ la n b'a fɔ ko musow tɛ dunan ye silamɛya diinɛ baara la musow tɛ dunan ye fo ni min yɛrɛ y'i bolo jigin sinon silamɛya in dɛmɛna ni anw de ye alakira Mamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a ye Seyida Khadijatul Kubra de furu
kira sera ma wagati min na a yɛrɛ tun siranna a jatigɛra mais wahyu jigiw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ n'a sabatira k'a kɛra kira ye Khadija y'a hakili sigi kosɛbɛ a ko Musafa e bɛ kɛ kira ye e n'o ka kan sabu i jogo ka ɲi i bɛ dunan bonya e ye danayamɔgɔ ye Khadija ye Alakira ka kiraya sabati a bolo so kɔnɔ fɔlɔ yan'a ka bɔ n'a ye kɛnɛma donc o b'a yira ko diinɛ in dɛmɛna ni anw ye o kɔfɛ Alakira ka hadisa dɔ bɛ kisi ani nɛɛma ma a b'a fɔ ko ni Seydina Ali ka banburu kun tɛ ani Seyida Khadija ka nafolo ko diinɛ in laseli a sera yɔrɔ min na k'a tun bɛ gɛlɛya ale Mamadu Musafa bolo mais est ce que Ala de ma kira ci yan kisi ni nɛɛma ma Ala de y'a ci wa Ala kelen tun bɛ se k'a dɛmɛ cogoya wɛrɛ bɛɛ lajɛlen na mais munna a sababu taara bɔ muso dɔ la i b'a dɔn o la ko Ala bɛ fɛ ka bonya dɔ di musow ma diinɛ in kɔnɔ ka karama dɔ di anw musow ma diinɛ dɔ kɔnɔ ka tila ka jɔyɔrɔba di anw ma diinɛ in kɔnɔ ko silamɛya in dɛmɛna ni Seyida Khadija ka nafolo de o kɔfɛ kɛlɛ fɔlɔ min kɛra silamɛya tɔgɔ la muso de fɔlɔ sara muso de fɔlɔ joli bɔnna dugukolo sanfɛ silamɛya dɛmɛli sira kan dɔw ko Sumayya dɔw ko Umayya o b'a yira toujours k'a fɔ ko diinɛ in jɔra ni anw joli ye donc an b'an ka kulonkɛ a la wa an kan k'an jija an jɔyɔrɔ ka bonya a la don o don de ka taa fɛ an man kan k'an bolo jigin Musafa kan ka barika da anw musow fɛ diɲɛ don o don sabula Alakira bɛ ci don min na jahiliya tile kɔnɔ o y'a sɔrɔ musow fulama de tun don arabuw bolo muso fulama de tun don ni min tun ye denmuso sɔrɔ o tun bɛ taa dingɛ de se ka musomanin bila kɔnɔ k'a datugu a da la ko denmuso wolo ko nafa t'a la sabu n'a ma s'a yɛrɛ la n'a y'i lebu i ka kabila bɛ kuma suli a kelen kama o kama jahiliw tun bɛ t'u denmuso faga maloya ɲɛsiranya kama musow tun bɛ arabuw bolo à l'époque i b'a fɔ ko objet n'i ye dɔ san sugu la ka na n'o y'i fɛ n'i ye wagatinin kɛ ni o ye n'o nege bɔr'i la i b'a ta ka taa n'a ye lɔgɔ la tugun ka taa falen dɔ wɛrɛ la ka taa wari da kɔrɔden kan ka kura wɛrɛ ta i n'a fɔ an b'an ka telefɔniw troquer cogo min na musow tun bɛ tan de Alakira cilen de kɔfɛ nin bɛɛ lajɛlen dɔgɔyalima bɔra anw kan anw ka hɔrɔnya seginna an ma kira cilen de kɔfɛ an ka danbe sigira an ma kira cilen de kɔfɛ wa an ka karama seginna an ma kira cilen de kɔfɛ o de kosɔn mɔgɔ o mɔgɔ kan ka silamɛya in dɛmɛ musow de kan ka kɛ fɔlɔ ye k'u jɔ silamɛya dɛmɛli sira kan n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ ka Alakira barika da kisi ani nɛɛma b'a ma donc ni kuma ninnu bɛɛ fɔ kun ye mun ye k'an baw encourager k'a yira u bɛ sira min kan nin de ɲinina nin de ɲinina Ala yɛrɛ fɛ nin de ɲinina Alakira fɛ wa aw bɛ cɛ min nɔfɛ a Seydi Sherif Usmane Madani Hayidara nin de ɲinina a fana fɛ yani n k'o yɔrɔ datugu Hayidara filɛ sigi min na Bamakɔ musow de y'a sigi ale tun bɛ moriya kɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ a nana se Bamakɔ a bɛ wajulu kɛ mais y'a ye ko Bamakɔ bi ka gɛlɛn ma a tɛ se ka sigi Bamakɔ so sara ni kuran sara ni ko caman caman a tɛ se musow de ko Hayidara y'i sigi an b'i ka kuran sara an b'i ka ji sara an bɛ jɔn ye fo ka taa se an saya don ma fɛn min bɛ ka bɔ i da tiɲɛ don anw jɔra i kɔkɔrɔ i k'a lase parce que a ka di anw ye hali n'o y'a sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɔw tɔɔrɔ o don muso kantigiw de ye nin kɛ aw bɛɛ ka Hayidara dɔn diɲɛ kun ni kun ka Hayidara dɔn muso dɔw de y'a kɛ caman fatura mais kelen minnu bɛ hali sini layirutigiw bɛ yen wallahi n'i ye mɔgɔ ye ko layiru t'a la dɔrɔn i kɔ don a la fɛn bɛɛ ka fisa n'a tigi adamaden layiru tan n'a ko n go a b'a fɔ bi cu a bɛ tila ka fɔ ca i kɔ don ka bɔ a ma ni musokɔrɔba ɲuman ninnu caman sara mais kelen minnu bɛ yen halisa n'u ma sa dɛ hali sini sɔgɔma u bɛ taga ni Hayidara ka kuran sara ye u bɛ taga n'a ka bon sara ye karamɔgɔ yɛrɛ k'u ma ko ale ye sow sɔrɔla alhamdulillah Ala barika la so tɛ sara tuguni kuran tɛ sara bon hali ni kuran bɛ sara alhamdulillah a t'olu kan tuguni mais muso ninnu ko la
ko olu be layidu in ta don min olu ko de fo ka taa olu sa dɔw sara layidu in kan olu kelen kelen minnu fana tora olu be sa u ka layidu kan donc nin bɛɛ fɔkun ye a k'a dɔn mɔgɔba o mɔgɔba n'a kɔrɔtara muso de y'i kɔrɔta mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ n'i jigira musow de y'i jigi musow de b'i jigi dɛ ni musow sɔnni la u cɛw bɛ sɔn i la awɔ hali ni cɛw banna musow bɛ tila ka cɛw lasɔn ni musow sɔnni la u denw bɛ tugu u kɔ ka k'i fɛ kɔni ala ye barikaba don musow la donc silamɛ musow a y'aw cɛsiri sira min n'a b'a ka nin ye nin de siraw lasɔn hɛrɛma ye mais étage caman jɔ ni sanu caman san mais holandais kala ni bazɛnbaw kala nin bɛɛ ye diɲɛ in de ye ni sara don min si tɛ t'i nɔfɛ lahara étage in tɛ taa sanu in tɛ taa holandais in tɛ taa ni fɛn yɛrɛ b'i bolo bibi in na i saya don i ni bɔli de ka gɛlɛn i kɛrɛfɛ mɔgɔw b'a miiri de fɔlɔ ne bɛna mun sɔrɔ ne bɛna mun sɔrɔ mais mun bɛ k'i bolo fɛnba ye o de ye i ye fɛn minnu kɛ ala kama ni kalanyɔrɔ ninnu ka ninnu dɛmɛ u bɛ se ka sabati cogo min na musow caman ka kalan kɛ k'u ka diinɛw dɔn seli farida n'a sunaw n'a tiɲɛfɛnw ka se ka olu dɔn k'u ka diinɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye sarakatul jariya ye i bɛ ninnu de sɔrɔ kaburu kɔnɔ fo ka taa se lahara jɔ don ma a baraji sɛbɛn tɛ ban donc i bɛ nin fɛn o fɛn labɛn ka bila ka di denw ma ko tiɲɛ la belebele i yɛrɛ ye min labɛn nin kaburu kɔnɔ i bɛ taa min sɔrɔ o de ye tiɲɛ la belebele donc ni ala ko fɔra yɔrɔ o yɔrɔ an k'an cɛsiri ala ko in fɛ sabula o de bɛ laban bi u ye mawudu min di ne ma bi u ko ka kuma muso hakɛ a cɛ kan ani cɛ hakɛ a muso kan ko ka kuma o de kan yanni ka kuma o kan me parrain fo fɔlɔ ka parrain barika da ala ka délégation a ye bonya kuma minnu fɔ ko n y'a mɛn ni ala sɔnna ma ko n bɛ n ka so a diyara ni ko sa ka marraine fana fo a n'a ka délégation minnu sɔnna ka jɔ kɛnɛ in jigiya kɔrɔ an b'o fo dantɛ foli ma ko ka kuma hakɛ fila kan cɛ hakɛ a muso kan ani muso hakɛ a cɛ kan ne yɛrɛ b'a dɔn waati tɛna se k'an permettre an k'a bɛɛ fɔ an bɛ kelen de ta o ye diyagoya ye muso hakɛ a cɛ kan donc an bɛna dama ta o la ni ala subhanahu wa taala ka diya ye anw ka silamɛya ye diinɛba ye ni mɔgɔ min ye diinɛ in kalan k'a dɔn i b'a dɔn ko diinɛba don sabu silamɛya in ye hakɛ di bɛɛ lajɛlen ma a ye hakɛ di cɛw ma musow kan ka hakɛ di musow ma cɛw kan ka hakɛ di denw ma bangebagaw kan ka hakɛ di bangebagaw ma denw kan ka hakɛ di silamɛ n'a silamɛɲɔgɔn cɛ ka hakɛ di sigiɲɔgɔnya la hali bagan hakɛ b'a ni silamɛ cɛ anw ka diinɛ tɛ tɔɲɔli diinɛ ye anw ka silamɛya diinɛ in tɛ mɔgɔ faga diinɛ ye silamɛya diinɛ in tɛ joli bɔn diinɛ ye komi i n'a fɔ o de image dira silamɛya ma bi k'a kɛ kolon diinɛ ye k'a kɛ dusukasi diinɛ ye k'a kɛ diinɛ ye ko ni mɔgɔ minnu banna k'u tɛ don k'an k'u faga o de fɔra mais o ma fɔ n'a y'a sɔrɔ ni diyagoya tun don a tun tɛ fɔ ko la ikraha fi diinɛ o tun tɛ fɔ karabali tɛ diinɛ la i bɛ diinɛ ɲɛfɔ hakilitigi de ɲɛna n'a dara la a bɛ don a la n'a ma da la fana a dara min na a b'o minɛ jugement bɛ taa kɛ masa subhanahu wa taala de sen kɔrɔ lahara e tɛ juge ne yɛrɛ tɛ juge hali kira minnu cira ala y'a f'u ye k'u tɛ kiiritigɛla ye ale y'u bila laseli de la u ka laseli kɛ kiiri tigɛbaga o y'ale ala de ye u k'u sen bɔ o yɔrɔ la donc o la an ka diinɛ in bonya diinɛ ni karama diinɛ don wa hakɛ sigi diinɛ de don a bɛ se ka kɛ cɛ de t'a ka hakɛw dafa walima muso de t'a ka hakɛw dafa
sinon ala ye nin bɛɛ lajɛlen farafansiya ka di an ma kaban ala k'an bɛɛ sababa ma muso hakɛ a cɛ kan a fɔlɔ iti amuha ka ye muso la dumuni e muso la dumuni madama n'a bɔra faso la ka na e ka so fa ni baw y'a labila balimaw jɛra kɔ ka na di e ma i ka so o sisan cɛ o e de ye muso in fa ye e de y'a ba ye ni jigiya bɛ muso in na e de ye muso in jigi ye ni ɲɛjɔyɔrɔ b'a la e de y'a ɲɛjɔyɔrɔ ye a partir du moment que a bɔra somɔgɔw fɛ ka na e ka so furu hokumu kɔnɔ ko i k'i muso la dumuni kɔngɔ kana waliden sɔrɔ i ka so o ye muso ka hakɛ dɔ ye cɛ kan nasɔngɔbɔbaliw aw niyɔrɔ tɛ nin kuma in cɛ minnu tɛ sɔn nasɔngɔbɔ ma olu niyɔrɔ tɛ o cɛ kolonw caman bɛ yen an faw ka hakɛ to nasɔngɔw t'a bɔ dɛ ayi n'u ye tile kelen bɔ ka tile fila bɔ u b'a fɔ ko muso yɛrɛ k'a débrouiller muso 100 de bɛ yen minnu b'u ka nasɔngɔ bɔ bi muso 100 mais furu kama u caman sigilen don i bɛ taa sɔrɔ furu daminɛ ninnu fana ka di o cɛ bɛ wariw di nasɔngɔw bɛ bɔ fɛn bɛɛ ka di n'a sera den 3 ni 4 ni 5 ma fo muso ma i débrouiller yɛrɛ parce que hali ni cɛ m'a di e tɛna sɔn ka bɔ ka taa ni den 5 ni 6 ye faso kɔnɔ bilen i bɛ ala de minɛ sa k'i sigi k'i yɛrɛ débrouiller cɛ o cɛ fana ye se to i ye nin hakɛ ninnu ye jagoyaw de ye furu kɔnɔ jagoya de don furu kɔnɔ a hakɛ dɔ perdiri bɛ dura di muso ma a k'a furu sa ka bɔ cɛ kunna ah oui ni muso min ko i b'a ku i b'i sigi mais ni min fana ko n tɛ se ni nin yɔrɔ ninnu dɔ cɛla cɛ bolo sariya bɛ muso bolo k'a yɛrɛ ɲini sabu cɛ de ye furu kana ne ye a ka so n'a ko k'a tɛ nasɔngɔ di e ma a ko i ka balo cogo di nasɔngɔ ɲinini fɛ sariya bɛ siran n'i tora ka furu kɔnɔ a banna ka nasɔngɔ di nasɔngɔ ɲini tɔla muso in fɛ i kana taa don haramu ko la abi i kana taa don haramu ko la o kama ni cɛ bana pewu nasɔngɔ dili ma sariya bɛ furusa daga muso ye mais n'i yɛrɛ ko i b'i sigi k'i ka nasɔngɔ bɔ sariya tɛ foyi fɔ o la bilen mais quand même n'a dɛsɛra i balo kɔrɔ kuma dɔ la dɛsɛ bɛ yen n b'a yɔrɔ fɔ k'a walawala dɛsɛ bɛ yen don bɛɛ tɛ kelen ye adamaden ma don dɔw ka di komi don dɔw man di an muso an fana b'o yɔrɔ jateminɛ tuma bɛɛ mɔgɔ min b'i balo a bɛ nasɔngɔ d'i ma ni dɛsɛ nana tuma dɔ la an k'o yɔrɔw lajɛ ɲɔgɔn bolo mais ni dɛsɛ de don dɛ ni dɛsɛ don parce que cɛw caman de bɛ na u yɛrɛ kɛ dɛsɛbaatɔw ye o musow ɲɛkɔrɔ nasɔngɔ ye 400 ye a b'a fɔ ko bi k'a ma sɔrɔ n'ala ma fari k'a bɛ taa 1000 di dɔ ma kɛnɛ ma o de y'a to musow banna cɛw dɛmɛli ma o fɔlɔ la muso caman tun bɛ cɛw dɛmɛ u sutura kosɛbɛ u seko damayira la mais n'i nana bɔ a kalama cɛ bɛ k'a yira e la k'a t'a bolo denw bɛ e bolo e yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ débrouiller n'i denninw ye e tilala ka n'a ye cɛ min bɛ k'a fɔ ko foyi t'a bolo dɛ e taara bɔ o kɛwale kalama kɛnɛma a bɛ muso caman jigi latigɛ o kɛra sababu ye bi muso caman y'i bolo kuru u yɛrɛ kunna sabu u ye dara cɛw la ka da u ka dɛsɛ la k'u hinɛ minɛ k'u makari minɛ mais u taara sɔrɔ o cɛ ninnu tɛ hinɛ minɛ fɛnw ye u taara sɔrɔ fɛn jugu masumayalenw kun don ala k'an bɛ sababa ma donc ko muso la dumunini furucɛ la furucɛ fɛ ko a ka hakɛ belebele don i kan i kan ka min kɛ a filanan o tolabul mubitalaha o ka dayɔrɔ ɲuman di muso ma
ja ka si yɔrɔ d'a ma so d'a ma a bɛ si so min kɔnɔ si yɔrɔ di muso ma o fana ye muso ka hakɛ de ye cɛ kan awɔ so di muso ma ye muso ka hakɛ ye cɛ kan ni so t'i yɛrɛ bolo i halala la ka luwanse ta ka muso bila ye ka luwanse sara muso ka hakɛ don cɛ kan ni dumuni ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa minɛn kelen kɔnɔ sabula muso caman fana b'a ka so sara bi cɛw kama cɛw a ye sabali a ye sabali musow bɛ dɛsɛ kɔnɔ bi kosɛbɛ kosɛbɛ muso caman sigilen b'u ka furu la walahi n'u y'u ka degun lakali i ye finalement e yɛrɛ t'a dɔn i bɛ ladilikan min d'a dɔw ma bilen i t'a dɔn i bɛ min fɔ tellement que dan bɛɛ bɛ sago musow kan bi kun na sini dɔrɔn muso dɔ sera ne ma n'a ta kuma ye a ko denmisɛnninw b'a bolo denmisɛnnin caman mais cɛ in bɛ san 2 bɔ bi ale de bɛ ka bon sara muso de bɛ ka bon sara muso kuma o kuma cɛ b'a fɔ ko yɔrɔ de maɲi yɔrɔ de maɲi muso de bɛ ka bon sara ko se tɛ cɛ ye muso nana bali fɛn o fɛn la kɔsa in na cɛ nana bali k'a fɔ muso ɲɛna jeudi dɔ sɔgɔma k'i dɔgɔmuso bɛ don su in na k'i dɔgɔmuso bɛ don su in na ko su in na ko su in na ko ne san 2 ni kɔ ye nin ye ne de bɛ ka n ka so sara e tɛ ka ne ka so sara i ko k'o se t'i ye muso min dɔ bɛ nana furu nin ye o e kɛra di ka muso in sɔrɔ k'a furu a ko a jɛɲɔgɔnw de ye juru don a la a ko ten a ko a terikɛw de ye juru don a la ka muso in furu hali bon min taara ko kɔɲɔmuso bɛ ka bila yen ko tericɛw de y'o bon bɛɛ ta ko mɛ k'a juru bɛɛ sɛbɛnnen bɛ k'ale kan ka k'a sara aw ni ala cɛ ala ye nin fɔ wa tuma dɔ la kuranɛ b'a fɔ yɔrɔ min na cɛw ɲɛna k'u ka muso ta 2 3 fo 4 cɛw ye o de mɛn mɛ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se yen n'a se b'i ye nin o banna cɛ caman kulo kunna nin cɛ o mun ma se ka muso fɔlɔ ka so sara muso filanan dagalen don nin ye wa a dagalen don a ma daga a ma daga fiyewu nin cɛ mɔdɛli ka muso 2 ta wa hali cɛ minnu b'a dɛmɛ a la lahara kungo bɛ aw da la fo n'o y'a sɔrɔ min b'a ka so kɔnɔ a t'a kalama nin bɛ maɲumanko de kɛ a bɛ tiga de feere muso in bɛ yaala ni tiga de ye k'a feere tiga a ko a b'a ka bon sara ni o de ye ni école ta sera a bɛ taa faso de la a balimakɛw nɔfɛ a ko ni dɔw y'ale natɔ la f'u b'u ɲɛ kumu tellement que u b'a dɔn ale bɛ nana delili de la delikɛla ko man di mɔgɔ ye o fɛn o fɛn bɛ se ka delili k'u k'a accepter ko i t'i nege bɔ a la bilahi o ye ala subahana wa taala dɔrɔn ye sinon don o don delikɛla bɛ mɔgɔ ka da la don o don mɔgɔ kelen min deli laban na a tigi bɛ nege bɔ i la adamadenya yɛrɛ sigi cogo de ye o ye ale balima dɔw mana ye dɔrɔn o ni bɛ tiɲɛ mais ale b'o makari ko de kɛ k'a denw ka inscription kɛ pour que u ka se ka taga école la k'a yɛrɛ débrouiller k'a ka so sara mais o cɛ de nana wuli a m'a fɔ a ye fana dɛ fo jeudi ko kɔɲɔmuso bɛ don su ye a ko ale ko k'ala ka kɛ hɛrɛ ye sisan ale nana fɔ a ɲɛna ko komi i sera ka kɔɲɔmuso furu i yɛrɛ ko juru de ye donc i jija sisan ne ka so sarali ko i k'o fana bila programme na parce que muso nin bɛna bila yɔrɔ min na sotigi tɛ n'o juru don i la o i bɛ n'o sara de donc n fana ta bɛ sara a ko muso in ma a ko a tɛna se ka bon 2 in sara ɲɔgɔn fɛ ah oui a ko n tɛna se ka bon 2 sara ɲɔgɔn fɛ ni dɔ tɛ se n'a bɛ kɛ cogo min an k'a kɛ ten mais ne tɛna se ka bon 2 sara nin kuma in kɔrɔ ye mun ye a ye muso labila de o a y'a labila de a ye muso labila de k'a sɔrɔ a m'a fɔ n t'i fɛ taa
mais imagine muso min bɛ ka so sara san 2 ni kɔ o cɛ kɛwale de ye nin est ce que muso wɛrɛ bɛna bɔ o kalama ko cɛ bɛna dɛsɛ ko o muso bɛ sɔn tuguni k'o cɛ dɛmɛ wa o b'a fɔ de min kɛra karisa la o kɛra an ɲɛna n kana na n cɛ dɛmɛ a bɛ so sara min sara a b'o wari fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa kɔɲɔmuso dɔ fo o de don walayi mɛ kungoba dɔ lahara a y'a dabila musow ka furu fo 4 mais a k'a sɔrɔ i bɛ se de i bɛna muso 2nan ta a k'a sɔrɔ fɔlɔ n'a denw bɛ ka dumuni kɛ k'u fa o de fɔra i ye a k'a sɔrɔ u bɛ so min kɔnɔ n'i yɛrɛ halala don a banna n'i halala tɛ a k'a sɔrɔ e de bɛ k'u ka so sara kana muso bila a ka jɔ n'a yɛrɛ ye sariya siranna nin ɲɛ kojugu parce que ni muso jɔra n'a yɛrɛ ye n'a dɛsɛra a kana taa tɛmɛ sira dɔw fɛ sira minnu man di Ala ye o dun de bɛ kɛ bi kuma caman o de la ni nin yɔrɔ ninnu manki nana dumuni ko gɛlɛya nana soko gɛlɛya nana cɛ bolo ni n'a ɲɔgɔnna ninnu sariya b'a daga muso ka bɔ a cɛ sina kunna parce que i kana na exposer i kana bila mana ko la i kana taga sira wɛrɛw fɛ minnu bɛ ɲugun don i yɛrɛ ka diinɛ la Ala m'an kisi ka bɔ ne ye nin walanda in ta mun de kama bi su in na a ka ca la kuma bɛ kɛ musow de fɛ a ka ca la dɛ k'a b'an fitinin kuma bɛ kɛ musow de fɛ k'an kɔrɔbaya kuma bɛ kɛ musow de fɛ fo k'an siw jɛ kuma bɛ kɛ musow de fɛ mais j'ai l'impression que kuma tɛ ka kɛ cɛw fɛ awɔ musow kuma baselen don musow kan mais cɛw ka tɔɲɔli warala fo ka dama tɛmɛ cɛw ye musow tɔɲɔ fo ka dama tɛmɛ ni muso ka histoire lajɛ ɲɛ kɔrɔ dɔrɔn den 5 bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ k'a ka so sara muso wɛrɛ furula ka na ko n tɛ se ka so 2 sara ko n'an b'a kɛ cogo min an ka kɛ ten mais ni n'a den 5 bɛ taa min n'an seginna faso kɔnɔ a n'a fasola mɔgɔw yɛrɛ ti bɛn ka da ka den 5 ale n'o bɛɛ ka taa faso kɔnɔ i ni somɔgɔw yɛrɛ ti bɛn tuguni parce que charge ka bon muso bɛ obligé k'a sigi ni furu in kɔnɔ ten de ka Ala minɛ o Ala minɛ kɔnɔna la o bɛna falen min na jɔn b'a dɔn Ala Taala dɔrɔn de b'a dɔn donc ne bɛ min fɔ cɛw ɲɛna usaz bɛ nin fɔ ka caya a ye sokɔnɔna jate minɛ a ka musow ka hakɛ jate minɛ ko garisɛgɛ gɛlɛya n'a y'i sɔrɔ ka caya i ka sokɔnɔna lajɛ i b'a sɔrɔ muso dɔ tɔɲɔlen don i bolo ne hakili la jigin an ka mɔgɔ dɔ la wallahi cɛ in n'a muso ye san 28 de kɛ furu la bɛrɛ t'a jɛ san 30 la u 2 cɛ ma muso wɛrɛ furu u y'u denw bɛɛ sɔrɔ denmusow yɛrɛ furu la denkɛw b'a la ka musow furu mais wagatini kelen cɛ ka mɔgɔw nana wuli k'u jɔ ko fo cɛ in ka muso 2nan ta ka fɛn bɛɛ kɛ ko fo cɛ in ka muso 2nan ta c'est à dire u ɲɛ bɛ cɛ in ni muso in na cogo min na o de bɛnnen tɛ niw ma Ala ka kisi kɛrɛ farafin ma ɲi ni mɔgɔ ye cɛ ni muso ye k'u jalen don bilahi u bɛ dɛsɛ de sinon u b'aw fara i kamalen tɛ de furu cɛ k'a ye k'aw ka di bɛɛ ɲɛ b'a la k'aw ka di bɛɛ bɛnnen don aw ka k'a ka di o mɔgɔ kelen de bɛ wuli k'u cɛsiri f'u k'aw fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa n'u dun wulila u tɛ dɛsɛ dɛ ayi u tɛ dɛsɛ ni farafin wulila kukulu nɔfɛ a b'a jɛsɛ bilahi wulila ni muso in n'a cɛ nɔfɛ ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ ko f'a ka muso wɛrɛ furu a ye muso 2nan ta muso in ma fosi fɔ o y'a sɔrɔ u b'a fɔ la ko daga dɔ de bɛ muso in bolo a ka so kɔnɔ ko k'o daga to muso in bolo ko cɛ tɛ se ka muso wɛrɛ furu donc ka sarakaw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen bɔ ko pour que muso ka baara ka cɛ ka se ka muso wɛrɛ furu a kɛra cɛ ye muso wɛrɛ furu an yɛrɛ taara furu siri la furu sirila k'a ban cɛ ye yɔrɔ dɔ ta ka muso in bila yen a bɛ su falen u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na yan a bɛ na yan don dɔ la a tigi ko a ma ko cɛ ye yɔrɔ min dilan ka kɔɲɔmuso in bila yen o dilannen don ka tɛmɛ ale ka yɔrɔ kan donc ko ka kuma cɛ fɛ cɛ k'a ka yɔrɔ dilan kuma kɛra cɛ fɛ cɛ ko san 28 k'a m'o ku yɔrɔ in kɔnɔ wa muso ko awɔ k'ale y'o ku yɔrɔ kɔnɔ ko o tɛ dɛsɛ k'a tɔ ku quoi
ale min di ni ma o yo ni yɔrɔ de mais ni ye san 28 kɛ yɔrɔ bila ka to kɔnɔ yen n'a sera ka san 28 ka ku a tɛ dɛsɛ k'a tɔ ku tuguni parce que sokɔnɔ ɲɛgɛn muso yɛrɛ ka kuma tun bɛ sokɔnɔ ɲɛgɛn de nɔfɛ ko ka sokɔnɔ ɲɛgɛn k'a ka so kɔnɔ mais cɛ ma sɔn mais kɔɲɔmuso fɛ yen n'i taara o fɛ yen a bɛɛ lajɛlen b'o fɛ yen donc mɔgɔw kumana cɛ fɛ ka dɛsɛ a ma sɔn mais ala de ye ala ye quoi u ye mangoya sugu bɛɛ da muso in kan a ma fɛn kɛ mɔgɔ la dɛ a ma se mɔgɔ ma a ka c'est-à-dire a ka défaut kɛra min ye dɔrɔn k'a n'a cɛ bɛnnen don o dɔrɔn kɔɲɔmuso in nalen u ye mangoya sugu bɛɛ lajɛlen da muso in kan a kɛra ne min ɲɛna Bamakɔ mais mɔgɔw kumana muso in fɛ a ka sabali a sabali a y'a sigi mais bi bi in na tension de nana cɛ in bi tension cɛ bi ABC cɛ ABC kɛ cɛ tun bɛ kɔɲɔmuso de fɛ yen ka se semaine kelen ma ka se kalo kelen ma ka se kalo 2 ma kalo 3 kɔɲɔmuso ko ka nana ye muso dɔ ye u y'a cɛ de ka n'a da muso in ma sɔn a san 3 de dalen filɛ ABC bolo muso fɔlɔ ka so san 3 a tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ bilen muso in de b'a ka fɛn bɛɛ kɛ donc n bɛ nin yɔrɔ fɔ cɛw ye mun kama c'est-à-dire i bɛ se ka fɛn min kɛ don min na ɲuman na a kɛ quoi sinon n'i y'i seko bɛɛ kɛ siga t'a la ala bɛ n'i kɛɲɛ don fana yira i la ala k'an bɛ sababa donc muso ka dumuni a n'a siyɔrɔ ko o ye cɛ kan wajibi ye n b'a teliya k'a tugu ɲɔgɔn na a sabanan k'i ka muso fɛɛrɛ bɔ i seko la muso fɛɛrɛ bɔ i seko la n'a se b'i ye i muso pari n'a se b'i ye balimakɛ fini ɲumanw don i muso la cɛ tɛ yira ni fosi ye n'a muso tɛ nin ye cɛ ɲuman ye a bɛ dɔn i ka denbaya de la ni muso bɔra ka muso ye yecogo ɲuman na a bɛ dɔn ko nin bɛ cɛ sɛbɛ dɔ kunna o sirilen tɛ nafolotigiya la dɛ hali i tarigɛti tafe 3 n'i y'a sa ye muso ye ka kalako ɲuman kala k'a don a b'a yecogo ɲɛ kare kɔnɔ a b'a yecogo ɲɛ a tɔw cɛ ma donc fɛɛrɛ bɔli o fana ye cɛ ka hakɛ dɔ de ye a kan ka fini don a muso la a seko dama yira la m'a fɔ k'i ka Hollandais san yɛrɛ m'a fɔ i ka bazin san yɛrɛ ni bazin se b'i ye ala ko i k'a sa i muso ye ni Hollandais se b'i ye o don a la ni min se b'i ye dɛ o de k'i muso ye minɛ a fɛɛrɛ bɔ i seko dama yira la donc ni cɛw y'a ye k'u ka image de ye u musow ye dɔrɔn i b'a ye u bɛ fɛn min don u musow la a tɛ kɛ u yɛrɛ ma fɛnba ye cɛ dɔw bolo hali ninnu bɛɛ lajɛlen ye wari tiɲɛ ka fini san ka di muso ma wari tiɲɛ muso 100 de bɛ yen hali selima fini t'u n'u cɛw cɛ san kalo 12 fini tɛ san ka d'u ma seli yɛrɛ min ye dɔw na belebelew ye seli 2 i bɛ taa sɔrɔ cɛw tɛ kariya ka hali fini san ka d'a dɔw ma seli fana o fana man ɲi kuma dɔw la ka to k'i muso la nisɔndiya a bɛ dɔ fara cɛ yɛrɛ garisɛgɛ kan kuma dɔw la cɛ dɔw bɛ to k'a fɔ ko n tɛ sɔn ka don n ka so walima n ye kɔɲɔmuso furu parce que muso jahanama de don ni n bɔra dugu kɔnɔ ka na ni n donna n ka so n bɛ taa sɔrɔ tasuma de bɛ ɲɛ yen muso bɛ ta cɛ muso furula dalankolon tɛ dɛ a bɛ kuma bilahi ni cɛ dɔra muso furu kan a kana da ka kuma si la bilen ko n'i y'a ye n ye muso kura furu ko ni donna n ka so jahanama de don walima n bɛ taa sigi gɛrɛn na n bɛ mɛn gɛrɛn na kosɛbɛ kosɛbɛ parce que muso min bɛ n kɔ so jahanɛmɛ tasuma don bon n'a y'a sɔrɔ muso in ye jahanɛmɛ ye cɛw e de bɔra sɔgɔma ka taa lɔgɔ la n'i ka jahanɛmɛ to i kɔ i bɛna jahanɛmɛ de sɔrɔ yen mais n'i ka alijɛnɛ to i kɔ walahi i bɛna alijɛnɛ sɔrɔ yen o kɔrɔ ye mun ye e min ye cɛ ye e k'i jija dɛ i ni muso in ka bɛn a la i muso ɲini i k'a dɔn a fɛla ɲini i k'a dɔn c'est à dire furu kɛlen don bi ko musow de k'a bɛɛ subi ye k'a sɔrɔ couple kɔnɔ a tɛ diya o la
cɛ ka muso gasi kɔlɔsi muso fana ka cɛ gasi kɔlɔsi i b'a ye o de la ka caya bɛn bɛ sabati ɲɔgɔn kanu bɛ sabati o de la n bɛ ka kuma finiko in yɔrɔ de kan genre don dɔw la k'a ye dɔrɔn alhamdulilayi bi lɔgɔ jara bi affaire dɔ marchera n'an ka tɛmɛ lɔgɔ la n ka musow ɲininka fini jumɛn de bɛ sanga la bi an b'a fɔ ko jabaji fini min ye jabaji i b'a ta ka fɛ 3 san n'a sɔrɔ i tarigɛti de don ma dɔn 1000 o la tɛ se 1200 ni ala ye ko diya i la don min ka nin san ka na kɛ surprise ye muso la hali n'a sɔrɔ a ɲɛ kumunen don est ce que a ɲɛ tɛ foni wa ni o kɛra hali n'o y'a sɔrɔ o dugujɛ nasɔngɔ t'i bolo n'i y'a nɛgɛ n'o fini ye muso yɛrɛ bɛ nasɔngɔ bɔ k'a sɔrɔ hali e m'a f'a ye a dusu sumalen o la ko mana kɛ i n'a cɛ c'est à dire geste dɔw bɛ yen nɔ a tɛ fɛnba demander quoi mais a b'a yira muso la ko n kanu bɛ n cɛ la a b'a yira muso la n cɛ bɛ n jate muso nɛgɛ man go hali dɔɔni muso o muso k'i ye danaya sɔrɔ n bɛ cɛ min fɛ a bɛ n fɛ c'est à dire hali o muso yɛrɛ ka nafolo bɛ taa o cɛ la cɛ bɛ se ka na i tarigɛti ta fɛ 3 di ma i ka anniversaire la mais a dɔ la ni muso yɛrɛ bɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ k'a bɛ feere kɛ ou bien a bɛ ko wɛrɛ kɛ halala ɲini siraw fɛ tuma dɔ la o cɛ ka anniversaire bɛ se muso bɛ kariya ka bazin kala ka di cɛ ma k'a sɔrɔ i nana i tarigɛti dɔrɔn de d'a ma mais a nisɔndiya kojugu c'est à dire tuma dɔ la i ka fini i ka placard bɛ fa fini na tɛ hollandais ni bazin ni fini modèle sugu bɛɛ b'i bolo mais i b'a sɔrɔ i cɛ ye min san a bolo nafolo la ka n'a d'i ma o de ka bon i bolo ka tɛmɛ i ka fini bɛɛ kan wa o fini tɔgɔla bɛ k'i bolo souvenir de hali i bɛ se ka kariya k'i yɛrɛ ka fini ɲɛnamaw bɔ k'a ɲi mais i cɛ ye min d'i ma cadeau ye kuma dɔ la i tɛ sɔn ka maga la i b'a dalen to i ka placard kɔnɔ ka to k'a lajɛ dɔrɔn ko ne cɛ de ye nin di ne ma souvenir ba de don a bɛ fɛnba de kɛ musow dusukun na ne cɛ ye nin bɔ a yɛrɛ la ka di yan wariko kuma o ye ko wɛrɛ de ye fɛn bɛɛ tɛ kɛ wari ye tuma dɔ la n'i ye 1200 di muso ma a b'a du yɔrɔnin kelen k'a ban mais n'i y'a don fini na ka na d'a ma o fini min b'a bolo dɛ a kɛ o kɛ k'a don a b'a fɔ ko karisa de ye nin di ne ma fini in bɛ diya ye o hollandais bɛ diya ye ka tɛmɛ a yɛrɛ ka hollandais kan bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen an ye kuma galamanin tengu ko yɛrɛ labɛnbaa jɛkulu la fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadɔw fɛ alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n ye an b'a kɛ kun wɛrɛ kɔsɔn komi an bɛ kalan kɛ an farala ɲɔgɔn kan an bɛ kalan kɛ tɛnɛ o tɛnɛ an ka président fɛ n'o ye Lamini ɲuman ta ye donc pour que an ka kalan bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na ala bɛ se ka barika don a la cogo min na o de la an ye wajulu kɛ nin y'a ta ko fɔlɔ de ye walahi alhamdulillah sera ka wajulu ni an ye nisɔndiya caman sɔrɔ a la wa an ye walada fana caman sɔrɔ a la min bɛna fara an ka waladaw kan don nataw ra alhamdulillah an ka welewedala bɛ kumasi musow bɛɛ lajɛlen ye bosow daman tɛ hali ni minnu yɛrɛ tɛ silamɛ ye n'o y'a kanu ko bɛna kalan kɛ an ka welewedala bɛ bɛɛ ma an bɛ fɛ bɛɛ ka na an ka jɛ ka kalan kɛ komi ala kira y'a fɔ cogo min nɛɛma ni kisi b'a ma ko an ka dɔnni ɲini depuis bamunafini na fo ka taa se kasange ma donc an mako bɛ musow bɛɛ la bɛɛ ka na an ka ala ka dinɛ ɲɛɲini ka ala ka dinɛ faamuya alhamdulillah a diyara n ye a kɛra surprise belebeleba de ye an bolo an bɛ parrain fo k'a barikada a y'o min kɛ yarabi ala k'a kɛ ko daminɛ ye ala kana kɛ ko laban ye a y'a bɔ nafolo min na fana an bɛ dugawu kɛ ala ka caman bila a tayɔrɔ la kumakan laban min bɛ ne bolo o de ye foli ye k'a kɛ jaka bɛɛ lajɛlen ye n bɛ ansar bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya n bɛ foli fɔlɔ n furucɛ la ni ne jɔni ye nin kɛnɛ nin kan ko n bɛ kumana bi ala n'ale sababu ale de y'a laɲini ko an ka na ka na muso kalan kɛ ne yɛrɛ y'a jira la n ko ne ma kalan tɛ n ko dɔɔni tɛ n na mais ala ni furu labato kama n fana bɛ dɔɔni minnu lɔn an b'o le kalan na donc n bɛ foli k'a ye ka barikada o kɔfɛ n bɛ jamuso bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka marraine lɔnni fila n kɔrɔ an ka présidente n b'a fo n bɛ secrétaire fo n bɛ an ka président fo n bɛ ja mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kalanden minnu bɛ na n bɛ bɛɛ lajɛlen fo minnu fana tɛ bɔ la ko an baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen no Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na ni kun y'an ye Kumasi Sherifu n'u bɔnnaw kanubagaw olu ka tɔn min bɛ Kumasi n'a lamini u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka wajuli kɛnɛ min sigi ka sanga kira ka bangeli nisɔndiyalen ni tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ dugawu min donna Ala ka bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnadi ye ka kumakan ninnu waleya k'a ɲini Ala fɛ mawuludu caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira
bila ne ni aw bɛɛ lajɛlen na baara in tɛ taa musaka kɔ a musakaw bɔra yɔrɔ min na Ala k'a ɲɔgɔnna caman bila nɔ la Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum صل على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد